खुदा के बरगज़ीदों से मोहब्बत की। Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nous sommes les Kouddam venus des différentes régions de Bamako, de Sikasso, Bla, Fana, voilà. Juste pour préparer la Jalsa qui se fera dans une semaine de cela. Donc, les Kouddam sont pieds d'œuvre pour préparer cette Jalsa, la 16e Jalsa Salana du Mali. Donc, moi, on y est, tout d'abord, nous bɔra région dama dama na Bamako, Sikasso, Bla, Fana, ka na fara ɲɔgɔn kan, o ye kudamu 30 ni kɔ ɲɔgɔnna bɔ. Donc an bɛ aménagement baara nin la yan nɔ ka jalsa nabagaw mɔgɔ bɛna na jalsa la ka se ka u ka sigiyɔrɔw, u bɛna jalsa yɛrɛ su kɛnɛ min kan, wala walasa u ka se ka suivi ka sɔrɔ u ma nimɔgɔw sɔrɔ. Donc an b'o baara nin la yan nɔ.